أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله. أمبادو أمبي أوفو مالكونو أني مالكوكان نيي أندونكاني أنغا إمشون كونو noye seku ani dongo ale walanda dikene o mimi puma yereyaka yereya etume mogo ikason yere ala yeke farafini ay doyenge arabuye ay doyenge tubabuye meni jinye laje ibita ye ka fo arabu sona ka arabu yayi o ma fu valeur ze jinye kono katema ka arabu yaka tubabu sona ka tubabu yayi o ma fu fusaya katema ka tubabu yaka meni farafin laje olu de jigi tigara u yɛrɛ la farafin bana yɛrɛ ye i bɛ o dɔn cogo di farafin mana fɛn min dilan tubabu k'o fɛn kelen dilan wala arabu k'o fɛn kelen dilan arabukɛ bi tubabukɛ ta la gosi k'a ta de valoriser wa arabu ɲɔgɔnw bi fara kan k'a ta in valoriser parce que n'o valeur yera o hɛrɛ olu arabu bɛɛ b'o sɔrɔ tubabuw fana bi fara o tubabu ɲɔgɔn kan k'a ta valoriser ka valeur n'a sanga yira ko n'o ye hɛrɛ sɔrɔ o hɛrɛ bi se olu ma o tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ mais kuma dɔ la anw farafinw bɛ mun kɛ anw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an farafin ɲɔgɔn ta in de kɛlɛ k'a lagosi k'a décourager pewu fa bɛ nimisa kun min y'a bila a la u bɛ taa fara arabuw kan u bɛ fara tubabuw kan k'olu ta sankɔrɔ ta k'u yɛrɛ ta fili mɔnɛ dan don ni y'anw farafindenw ye k'an denw n'an bɔnnaw ye kɔgɔjiw sanfɛ dɔw bi sa dɔw bi ɲɛni kabako dan don k'u bi taa min k'u bi taa diɲɛ dugukolo yɔrɔ dɔ la k'u bi taa hɛrɛ ɲini mais ala ma dugukolo yɔrɔ dɔ da ko hɛrɛ tɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o yɔrɔ tɛ yen mais mun b'a se anw ma jigitigɛ ani ban yɛrɛ ye ani ban yɛrɛ la o la an ka k'an yɛrɛ ye an ka k'an yɛrɛ fɛ an ka yɛrɛya don ba la n'o kɛra an bɛ lafiya hakili la an bɛ hɔrɔnya an b'an sago sɔrɔ mɔgɔ ma kɛr'i yɛrɛ fɛ k'i yɛrɛ valoriser ala yɛrɛ b'i dɛmɛ
fanga fɔlɔfɔlɔ adamaden ka diɲɛnatigɛ la o ye ni yɛrɛ ka sɔn a yɛrɛ ye a ma f'i ka yaada a ma f'i ka kafa mais e yɛrɛ ka da i yɛrɛ la fɔlɔ k'a fɔ i bɛ se ka kulu pousser ala ka fanga bɛ sɔrɔ ka fara i kan i bɛ se o hukumu kɔnɔ bi an ye kɛrɛnkɛrɛnli k'aw ye fayida min na o de ye cɛw ka farifagabana ye problème min b'a ko la bi a fanga bonyana furu kun tɛ ka muso bila étage kɔnɔ ka katikati san ka d'a ma fini o fini ka d'a ye i b'o sa ye iPhone bɛ d'a ma million chèques bɛ d'a ma mais ni kɛnɛya tɛ so kɔnɔ furu sabati yɔrɔ de ye yen n'a bɛ fɔ o ma ko kulusi jala lagosi bana cɛw a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi i mana mɛn cɛ o yɔrɔ dɔrɔn don a y'aw ka dumuni kɛtaw dɔn cɛ ka dumuni kɛta ni muso ka dumuni kɛta différence b'u cɛ dɛ muso se ka dumuni qualité caman dun a tɛ foyi tiɲɛ ye mais cɛ ni bala o dumuni dunni na en avance i mɛnnenba ye san 2 san 3 y'a kan i bi fara musow kan ni si yɛrɛ sera âge dɔ ma dumuni fɛn caman bɛ yen o to yen i k'i occuper yiridenw na furu la muso tɛ yafa cɛ ma yɔrɔ kelen min na pewu o de ye furu kun yɛrɛ yɔrɔ ye n'a bɛ fɔ o ma ko sokɔnɔna o yɔrɔ la yafa tɛ kɛ o yɔrɔ ma dɛ n'o yɔrɔ dun tiɲɛna baara sɔrɔla furu tɛ yen bilen o suturalaw de bɛ yen sinon furu tɛ yen bilen o tuma a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi a ye kolo sinsinlaw ɲini aw yɛrɛ la a k'aw yɛrɛ furakɛ e min ka kɛnɛ bi kuma bɛ e de ma bamananw ko bana kunbɛ ka fisa bana furakɛli ye yiriw bɛ yen n'i y'a matarafa fo ka t'i se ala ma lafu t'i sɔrɔ hali n'a problème b'i la n'i y'olu matarafa k'u k'a kɛcogo la i b'i segin i yɛrɛ ma o misaliya ye jumɛn ye yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko sinzan e mɔgɔ min bɛ yen ni lafu b'i la i jija i ka to ka sinzan dili to i k'a don barada la i k'a wuli i k'a min lansara seli kɔfɛ ni kɔgɔfin b'i bolo i k'o dɔ k'a la Allahu Taala kɔni ta kɔfɛ ale bɛ cɛ dɛmɛ kosɛbɛ minnu ta tɛmɛ n'o degré kan ni dabali kɛra k'a bila i la wala jinɛ satana bɛ muso nɔfɛ olu y'a bila e la wala e yɛrɛ tora diɲɛ kɔnɔ munumunu ka salo la i taara se fɛn ma i tɛ min sugu dɔn o y'a bila i la olu ye a moriya furakɛli siraw ye n'o problème b'i la ni n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ
gindo kono ala ta kɔfɛ an b'i dɛmɛ b'i bɔ i ka problème kɔnɔ n'ale tɛ du ti jɔ dɛ du ti sabati an balaka caman bi diɲɛ fɛ togo sugu dɔ la a bɛ bɛɛ kamana gan ko karisa bɛ furu la a bɛ kulonkɛ kɛ karisa bɛ furu la a bɛ kulonkɛ kɛ mais e bɛ furu kun ye min ye n'o tɛ ka sɔrɔ cɛ fana tɛna na e labila ale tɛna na wuli k'a jɔ k'a yɛrɛ furakɛ a bɛ taa labɔ o cogo de la dɛ wajibi muso bɛ wuli ka jɔ a b'a ta ɲɛɲini cogo min a b'o fɛrɛ tigɛ ni minnu t'i fɛ k'o si kɛ i b'a ye olu bɛ furu sa ɲini sutura la ka taa kulusi jala furu sabati yɔrɔ do ala k'an bɛ sababa ma min fɔra ala k'a faamuya ko ɲuman da an ma sɔlu ala rasul ala ka sigi wɛrɛ yirana